juin kalo ale tile 11 san 2020 aw minnu bɛ kan filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni y'aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Capital Pulaku ale ye jɛkulu ye jɛkulu min ni filaw ka jɛkulu de don ko u bɔra waleya dɔ kalama waleya min na a fɔra bɔlɔlɔkannaw la ko ka galon da olu la ko k'a fɔ k'olu de ye Semas Mamudu Diko ale ka tɔn ni ka nafolo d'a ma nafolo min n'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 40 de la. Capital Pulaku maaw ko k'u b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ k'olu ka jɛkulu ye jɛkulu min n'u sen tɛ don politiki ko ta fan foyi la ani tuguni k'olu tile kelen ma deli ka nafolo di jɛkulu ma n'o ye politiki jɛkulu ye ka u dɛmɛ u ka baara la k'u tɛna kɛ ko wa k'a tɛna kɛ u ka baara ye fana k'u bɛ tila ka mun wɛrɛ fana fɔ tuguni olu ka jɛkulu olu ka nafolo sɔrɔ sira u bɛ bɔ olu ka jɛkulu yɛrɛ de kun ani tuguni u bɛ kariti min feere n'o bɛ t'i jɔ sefa wari ale 200 la ani tuguni maa minnu fana bɛ yen nɔ u ka tɔn kɔnɔna la n'olu bɛ baɲumanya kɛ u ka tɔn ye u ka nafolo bɛ bɔ o ta fanfɛla la ko u b'a yira k'a fɔ ko maa min kɛra sababu ye ni ka nin dugu bila galo in ta k'a da olu la k'u bɛna damakasi sɛbɛn don kiiri tigilamɔgɔw fan fɛ walasa u bɛ se ka nin ko in k'a ɲɛdɔn cogo min na. An ka finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu ɲɛsinin bɛ an ka lakana o ta fanfɛla fɛ ko taama min n'a kɛra an ka jamana kɔnɔna la juin kalo tile 5 tɛmɛnen san 2020 lakɔlɔsilikɛlaba min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Siyaka Buran Sidibe ale ko a ka finitigilakaw k'u ye u jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ nin baara in kɔnɔna la k'a sababuya kɛ baara in bɛ kɛ wagati min na fo ka taa kuncɛ tiɲɛni ma kɛ maa si ta fanfɛla la tuguni ko u ka lakɔlɔsikɛlaba y'a yira k'a fɔ ko u ye nin baara in ni ka a boloda kabini u y'a mɛn don min na k'a fɔ ko nin taama in k'a bɛna kɛ an ka jamana kɔnɔna la k'u jɛra ko ka u bolo di ɲɔgɔn ma olu maa minnu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma sa o de ye u ka polisilakaw ka taa se gendarmerie mɔgɔw ma ka taga se gardiw ma ani tuguni ka taga se protection civile mɔgɔw ma olu de jɛra k'u fanga fara ɲɔgɔn kan. Buran Sidibe a kelen ka nin kuma ninnu fɔ sa ko o t'a yira k'a fɔ ko ale tɛ a ka nisɔngoya yira ka sababuya kɛ ko taama in bannen kɔfɛ maa dɔw de wulila ni ka u kunda an ka jamana ɲɛma ale ka so kan k'a b'a f'u ɲɛna k'u ye nin waleya min kɛ ko nin waleya in k'a tɛ bɛn an ka sariya kɔnɔna la ani tuguni ko a ko kɛlen ko maa 19 k'o de jogina maa 15 o bɔra olu ka finitigilakaw ta fanfɛla la maa 4 o kɛra maa minnu n'olu tun bɛ taama in senfɛ olu jogina u ka minɛn minnu n'o tiɲɛna sa o de y'u ka mobili 11 ye kelen kɔni u y'o sɛbɛkɔrɔ jeni. Wasabulu o ɲɛmakɔrɔ ni o ye honorable Siyaka Sidibe ale yɛrɛ ye RPM ka wasaden min ni ale bɛ Kulukoro ta fanfɛla la a taara a jɛɲɔgɔnw fɛ tuguni k'a kɛ an ka kiirisoba o ɲɛma ye a bɛna a ka baara yɛrɛ daminɛ sa bi alamisa juin kalo tile 11 san 2020. Kayi kɛnɛya tigilamaw ye u ka nisɔngoya yira k'a yira k'a fɔ ko farankan wari min ni a kan ka di olu ma k'u tɛ ka o farankan nafolo in sɔrɔ ko o de siratigɛ la k'u bɛna tile damadama baarabila kɛ tile damadama baarabila min n'a bɛ tali kɛ juin kalo tile 23 ka taa kuncɛ juin kalo tile 25 san 2020 k'u ye nin baarabila sɛbɛn in yɛrɛ ni k'a bila don min na sa o de ye tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 8 san 2020 k'u bɛ maaw hakili jigin k'a fɔ ko kabini san 1994 san na ko baarakɛlaw kun ka farankan wari ko tun bɛ t'i jɔ 1000 de la maa kelen o kelen ta fanfɛla la ani tuguni ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi o nafolo bɛ t'i jɔ sefa wari 3,000 de la baarakɛlaw ka sira fɛ kabini janvier kalo tile fɔlɔ san 2020 k'ulu bolo ma da u ka nin nafolo kofɔlen ninnu kan u y'a laɲini sa k'a ɲini u ka sanfɛmaw fɛ ko u ka fɛn f'u ɲɛna fɛn min ni u bɛ o faamuya ko u ma se ka foyi fɔ olu ɲɛna min b'a to olu bɛ se ka nin ko in ni k'a dabila cogo min na o de siratigɛ la k'u b'a fɔ ko ni u ka nin laɲini ninnu ni a ma lasabati ko dɔ bɛ fara u ka baara bila o kuntagala kan.
Amita ko kan kibaru la amita fransikaw fe no Elize y'a yira k'a fɔ kunu arabado ko u ka jamana ɲɛma ni o ye Emmanuel Macron ye. Ko Emmanuel Macron ko a bɛna kuma jamana kɔnɔdenw fɛ kari nata o sufɛla la a bɛ bɛn juin kalo tile 14 san 2020 nɛgɛ kaɲa 20 wagati u ka jamana ɲɛma k'a bɛna kuma kura ye tuguni u ka jamana kɔnɔdenw fɛ. Kuma in yɛrɛ bɛna boli fɛn min kan sa o de ye coronavirus ale ta fanfɛla ye. Amita Gabonkaw ka minisiri ɲɛma kɔrɔ ni ale Emmanuel Izonze. Emmanuel Izonze ale tun ye u ka gouvernement ɲɛma dɔ ye kabini septembre kalo san 2016 ka taa se janvier kalo san 2019 ma. Emmanuel Izonze ale si bɛ san 59 na. An dabama ka wele sera ale ma a kɛra don min na sa o de ye kunu araba kana dugu jɛ bi alamusa la a kɛra k'a to dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔso min yɛrɛ ni a tanyana yen sa a tanyana ka sababuya kɛ ko sinsan o de b'a la. Nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabarani kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛ maaw la.